Ni mɛmɛ sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ mugan dafara ni miniti 30 kasarɔkaw fɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma selen Au Conseil islamique ɲɛmaa minnu bɛ an ka région kɔnɔna la olu caman bɛ Bamakɔ kɔnɔna la ka sababu kɛ UNICEF ka laɲini ye walasa denmisɛnninw ka hakɛw bɛ se ka tɔpɔtɔ cogo min na o hukumu kɔnɔna la Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique maa ɲɛmaa groupement un des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛmaa alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ han karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Hayidara y'o bisimila karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ walawalali kɛ a ko kun kan. Ni sigi min la nin ye Sena Sirifila duba kɔnɔ Bangɔni Jangina bugu la ba Madani den ni Bashir Antarawere de ya Seyida Sherif Usman Madani Hayidara fɛ Mali silamɛw ka ɲɛmaaba a ka ɲɛmaayaso bolofaraw minnu bɛ marabolow la Mali kɔnɔ Baɲangara San Tawudeni Kita Kucala Tombouctou ani Buguni olu de bɛ Bamakɔ ni kuma in ka sababu kɛ Haut Conseil islamique ni jɛnsɛnɛkɛ naani tɔma Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ denmisɛnninnakaw ka kɔɲɛ ɲɛnabɔli ma UNICEF u bɛ ka kɛnɛ sigi sen kan kɛnɛ min ɲɛsin bɛ denmisɛnninnakaw ka hakɛkow ma sariyaw minnu d'a mɛ o la jɛnsɛnɛkɛ naani binna k'u ka ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ o ka diinɛ ɲɛmaaw ye cogo min. An bɔra Buguni ka se yan bi ayiwa Haut Conseil ka welekan don welekan ye a sera région bɛɛ la ka bɛɛ lajɛlen wele u ka mɔgɔ kelen kelen bila ka na Haut Conseil ani UNICEF u kana jɛ ka baro kɛ ayiwa diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ka hakili falen falen ɲɔgɔn na diɲɛ bɛnkantɔnw ye hakɛ mun di denmisɛnw ma ani silamɛya fana ye hakɛ min di denmisɛnw ma o hakɛ ninnu kana olu taa ni segin ɲɔgɔn ɲɛnɛ ayiwa ka olu lajɛ an bɛ se ka nafa sɔrɔ olu la cogoya min na min bɛ se ka bɛn an ka jamana yɛrɛ ka ladamu siraw ma an nana o la baara in daminɛna an y'a kɛ a kunfɔlɔ ye bi ye ni Ala sɔnna ma sini a bɛ kuncɛ o hukumu kɔnɔna na an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Sherif Usman Madani Hayidara ye ale ye Haut Conseil président ye ale ye wele bila an ma an ka se a baara ya bi an kana jɛ ka fitiri seli ɲɔgɔn fɛ ka jɛ ka surafana dun ɲɔgɔn fɛ an fana nana ka na an sera ya o hukumu de kɔnɔna na région minnu nana ka bɔ ayiwa jamana kɔnɔ a ɲɛmɔgɔ caman bɛ nin kɛnɛ kan yan ne yɛrɛ fana bɛ o hukumu kelen kɔnɔna na alhamdulilayi rabbil alamin an nana ka na foli k'a la a y'an bisimila puisque ni jatigi bɛ an na Ala kɔfɛ yan ale de ye diinɛw ɲɛmɔgɔ ye ale de y'an welebaga ye lajɛ in kɔfɛ an ka lajɛ ka sigi ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ka baro kɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka dugawu kɛ jamana ye an nana o hukumu de la an bɛ Sirifu Bala ya bi waati in na ka da nin hukumu de kan an ye dakuruɲa fila min fɔlen an ye nisɔndiya sɔrɔ ka sababu kɛ mun ye adamadenw don o don tulo bɛ taa kalanso ayiwa ko dɔw bɛ yen a bɛ kɛ jamana dɔw la a tɛ kɛ jamana dɔw la ayiwa den lamɔ den bɛ jamana bɛɛ kɔnɔ nka u ka lamɔli ladamu cogoyaw tɛ kelen ye ni dɔ t'aw ɲɛfɔli ɲɛna ayiwa i kana o sanga i ta ma ani min fana bɛ yen i k'o sanga mɔgɔ wɛrɛw ta ma a bɛ se ka hakili dɔ di e ma i bɛ se ka fura dɔw sɔrɔ i ta la i n'a fɔ olu ta fana bɛ cogoya min na olu fana bɛ se ka ayiwa fura dɔ sɔrɔ e fɛ o de kosɔn an ye nafa sɔrɔ a la an b'a ɲini Ala fɛ a kɛra hakilila min kama Ala k'an bɛn an sen ma k'a kɛ silamɛya ɲɛtagalan ye k'a kɛ jamana ɲɛtagalan ye k'a kɛ ladamu sabatilan ye sali ala Muhamad. Ne tɔgɔ ye Mulaye Abubakar Traoré ne ye San Haut Conseil islamique régional président ye alhamdulilayi rabbil alamin anw sera yan Bamakɔ wele de y'an se yan Haut Conseil islamique national o ni tɔnba dɔ bɛ yen ko UNICEF olu ka bolo di ɲɔgɔn ma na ka se ka baaraw kɛ baara min bɛ denmisɛnninw ka hakɛ k'a tɔbɔtɔ k'a lakanda u y'o de baara boloda baara in bolodalen na Haut Conseil islamique national a ye ci bila a ka bureau régionaux bɛɛ ma bureau régionaux bɛɛ ni ɲɛmaa min sera ka na walima i ka mɔgɔ bila ka n'i nɔ na bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ walasa an kana jɛ ka hakili falen falen kɛ ka kalan kɛ ka ɲɔgɔn bilasira kɛ denmisɛnninw ka hakɛ o tɔbɔtɔli kan ani o ladonni kan walasa jamana denmisɛnw de jamana sini ɲɛsigiw ye n'olu sera ka lamɔko ɲuman sɔrɔ
ko bilasira ko ɲuman sɔrɔ jamana bɛ lafiya komi an yɛrɛ b'o dingɛ de kɔnɔ bi ladabo n'a bɛ ɲinina n'a ma ɲini ni denmisɛn ye ni jamana bɛ taalen ɲɛ jamana bɛ firi de mais ni olu ye ladabu ɲuman sɔrɔ ka ladonko ɲuman sɔrɔ i komi ala y'a ɲini cogo min ala kɛra y'a ɲini cogo min sallallahu alaihi wasallam n'a kɛra ten siniɲɛsigi bɛ yen o kumana an jigi bɛ ɲɛ an welele o de kama an nana o de la alhamdulillahi rabbil alamin an ye baara in daminɛ bi ala y'a kɛ baara bɛ taa kuncɛ wula in na waati min na an ye cikan sɔrɔ k'a fɔ ko haut conseil ɲɛmaaba n'o de ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye k'a fɔ ko régionaux fɛn fɛn nana an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a fɛ yan walasa ale de y'an jatigi ale de y'an wele an nana ale ka wele de la donc a y'an kafo a fɛ yan an kana balimaya baro kɛ ka sinjiya baro kɛ ka hakili falenfalenw kɛ maaw kuma dɔ la a cɛ ka jan ɲɔgɔn na aw tɛ se ka hakililaw di ɲɔgɔn ma fo a bɛ ɲɔgɔn kanmɛn de n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen na la ala a bɛ se ka kɛ a bɛ hakilila falen kɛ an nana o de la wula in na a kɛra bisimila ɲuman ko d'an ye a y'an bɛrɛbɛrɛ fɛn min tɔgɔ ye bisimilali ko ɲuman a dumuni a boisson a wasa a kunnawolo an y'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka tila ka hakililaw fɔ an ye minnu bi an yɛrɛ bilasira minnu bɛ silamɛya den bɛɛ kalan ɲɔgɔn na n ye nin ye ka bɔ a la an bɛɛ ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa jamana in bɛ se ka lafiya kolo bɛ suma a y'o hakilila d'an ma kosɛbɛ an k'an cɛsiri o la hali n'an seginna ka taa an ka bɔyɔrɔw la an k'an bama anw de bɛ ka Mali silamɛya représenter i komi ale y'a bɛɛ kuntigi ye cogo min an kana sira bɔ sira la an ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walasa Mali bɛ se ka kolo suma Mali bɛ se ka lafiya ni silamɛw kan kelen fɔ a y'an bilasira n'o bilasiralibaw o kuma na anw yɛrɛ ka hakilila minnu b'an na n'an b'a fɛ ka na fɛn minnu fɔ a ye n'an kun ka jan ɲɔgɔn na a kɛra sira ye an ka se k'olu bɛɛ lase a ma secogo la a y'a bɛɛ lamɛn fana a y'a bɛɛ faamu fana wallahi a kɛra bonya kɔnɔ a kɛra karama kɔnɔ wa an jigi ma fala an yɛrɛ hakili sigira alhamdulillah. Bajangara San Tawudeni Kita Kuchala Tombouctou ani Buguni Haut Conseil islamique ma ɲɛma minnu bɛ o marabolow la sirifila duba kɔnɔ Bangoni Janginɛbugu la u ye ɲɛfɔli kɛ ɲɛmaaba ye ni o ye Asayada Cherif Ousmane Madani Haidara ye kɛnɛ taacogo la faamuyaw minnu bɛ ka sɔrɔ baara la u ni UNICEF cɛ lajɛ in nɔ bani sɔrɔla ka u fana ni dumuni kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Alsilamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofara min bɛ Kati sous-section olu ka sous-section taara Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique maaɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maaɲɛma Alsilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara fɛ Bangoni Janginɛbugu la ka bɛn ni janvier kalo tile 28 ye Samayira Sanogo ani Baba Keita tun bɛ Cherif la Jabaramuso tɔgɔ la. Ni jama fanba ye an balakaw de ye cɛw b'a la denmisɛn ni maabakɔrɔ silamɛya dɛmɛtɔn Anisaru do o bɔra komite 12 la ka bɔ Kati sous-section ville kɔnɔ o bisimila farifoni nisɔndiya ani munyamunya kɔnɔ Cherifula misiri ba kɔnɔ Bangoni Janginɛbugu la ka sanga ni nin ye ziyara de kɛtɔ do o fɛ ka ɲɛsin Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔma o Conseil islamique du Mali maaɲɛmaba an fana an karamɔgɔ a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara mɔ an mulila de kana ɲɛ da an karamɔgɔ kan an an ka sedi kan bawo salo an nana sɔrɔ hami min tuma na o hami wulila o kama ɲinan tuguni an wulila ni hami wɛrɛw de ye ka n'o yira ala la karamɔgɔ ko yira ka ala n'a ka kira la an sekun ye ya o ye duwawu kɛ karamɔgɔ ye ka duwawu ɲin'a fɛ a ka duwawu kɛ Kati ye wallahi Kati denbaw an haminen don ni an denw ka baarako an'u ka furuko ye ani denw ka basigi karamɔgɔ ka duwawu k'an ye an denw ka basigi la ani Amsar bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ Kati cogo min na ni ye se kɛ Kati Amsar ye wallahi Kati Amsar bɛ Kati du bɛɛ lajɛlen minɛ. O ka fɔ la nimisi wasa sɔrɔla o fɛ ka sanga ni sigi in kɛlen ye ni Zamzam y'u ye bawo somɔgɔ sama sɔrɔla olu fɛ kɛnɛ in baaraw senfɛ alikuramasannama dɔ taara ka di silamɛya dɛmɛtɔn Anisaru ɲɛjɔyɔrɔ fana karamɔgɔ a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara mɔ ka fara bololabagi dɔ kan ka kɛ waleɲuman dɔn ye ka ɲɛsin a ka wulikajɔ ni cɛsiriw mɔ. An nimisi wasara yɛrɛ de kojugu tiɲɛ yɛrɛ la karamɔgɔ ye ko kelen hadamaden bolo a bɛ min nafa ɲa i ye n'i b'a dɔn walayi bi si bɛ bila karamɔgɔ yeli la anw nimisi wasara ni karamɔgɔ yeli bawo an y'a ye salo ka se ɲinan ma ala sɔnna ka doni min ta ka bɔ anw kan anw de b'o hakɛ dɔn
badi jɔn mɔgɔ si tɛ mɔgɔninfin dɔ f'i yɛrɛ an bɛɛ kelen-kelenna minnu sigilen bi kɛnɛ kɔnɔ bilahi o bɛɛ b'a dɔn salon ni ɲinan tɛ kelen an si ma o de kama an sera wa nimisi wasalen n'an wasalenba de bɛ ka bɔ yan. hali bi nisɔndiya hukumu kɔnɔna na maa minnu ye kɔrɔfɔw ta o caman ye a yira k'a fɔ waleɲuman dɔ don ka ɲɛsin serifukɛ ma o min ka cɛsiri ni wulikajɔ sababu la bi olu kɛ mɛn ka alisilamɛ diinɛ ɲuman minɛ min ko hinɛ ni makari yafa ɲɔgɔnma ni kelenya o ka sɔrɔ k'a ɲini hali bi banni fɛ a ka dugawu kɛ olu ye. kɛra wasa ye kojugu an nana karamɔgɔ ye dugawu k'an ye n'ala sɔnna ma kuma bɛ se somɔgɔw ma an balima caman ye dugawu ɲini an fɛ n'ala ka diɲɛ ye dugawu bɛ jaabi an b'o dɔn belebele nin kama dugawu ninnu bɛ jaabi an ma wuli fila kan an wulila kelen pe de kan ka na n ka bɛna karamɔgɔ n'a denbayaw filɛ ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ an ye dugawu kɛra an wasara olu bɛ somɔgɔ bonya bɔ o bɛ somɔgɔ sama bɔ kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye kosɛbɛ hali bi ala k'a mɛn jama ɲa k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye an ye layiru min ta ala ka n'an ka layiru tilanna ala k'a dafali nɔgɔya ye. a kɛtɔ ka kɔrɔfɔw ta mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔnba o conseil islamique jumali ma ɲɛmaaba an fa n'an karamɔgɔ a seyidu sherifu usman haidara ye a ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sangani ni sigi ye min kɛra a fɛ ni kati sous section silamɛya dɛmɛtɔn ani saruw ye a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a ye hakilinajigi kɛ jamakulu sanuma ye alisilamɛ diinɛ ɲuman kan madama a sinsin bero alisilamɛ diinɛ min ko hinɛ ni makari yafa ɲɔgɔnma ni kelenya a ka sɔrɔ ka sɔnu sigi bayatulu islamiya o lɛdu wɔɔrɔ o dalilu jɛlow kan waati dɔ la bana ka ta ka kɛ daden ye janko bɛɛ lajɛlen ka se ka a ka haminako dungu ni bangeta yira dali masala ni ka sɔrɔ ka baaraw kuncɛ ni duwawu ye ni sigi min baaraw kɛra farifolo nisɔndiya ani hakili falen jijalow kɔnɔ a baaraw kuncɛla ni bayatulu islamiya o lɛdu wɔɔrɔ talen ye jamakulu salama in bɛɛ lajɛlen fɛ. don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ diɲɛ kɔnɔ adamadenw ka kunnafoniw lakanani hukumu kɔnɔna la bɔlɔlɔ siraw kan o hukumu kɔnɔ APDP n'o fana ye baarakɛyɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔ mun ɲɛsinnen don malidenw ka kunnafoniw lakanani ma bɔlɔlɔ siraw sanfɛla la olu ye don in ɲɛnamaya ni kunnafonidi ani lafaamuyaliw ye an ɲɛmada sɔrɔlen fɛ. san o san janvier kalo tile 28 diɲɛ tɔnbaw mun sigilen don adamaden tɔgɔba kunnafoni matarafali la u ye nin don kɛrɛnkɛrɛnya adamadenw tɔgɔla kunnafoni hukumu kɔnɔna adamadenw tɔgɔ kunnafoni ka se ka lakana ka adamadenw ladɔnniya u ka hakɛ la k'u ladɔnniya fana u dan na o hakɛ kɔnɔna na o de la an bɛ jamana ɲɛmaaw fo kosɛbɛ k'a daminɛ ni jamana ɲɛmaa ye n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a ka conseil a ka bilasiraliw ani a ka dɛmɛ kɔnɔna na pour que autorité de protection des données à caractère personnel Mali kɔnɔ ka se k'a ka baara kɛ sariya kɔnɔ Mali contexte kɔnɔ k'a sɔrɔ an bɛ diɲɛ fana standardu respecté o hukumu de kɔnɔ ni APDP ye activité dama labɛn n'o ye activité bɛ taa adamadenw kunnafoni na maliyɛn kunnafoni na kunnafoni na n y'a fɔ cogo min u ka hakɛ ka u dan fana o kunnafoni tɛ se ka taa ni bɛɛ ka dɛmɛ tɛ an dɔrɔn ka baara tɛ administration publique b'o la institution b'o la kɔn yɛrɛ ye mɔgɔw b'o la journalistes sen b'o la a fɔ cogo di société civile sen b'o la maliyɛn bɛɛ cɛ ni muso fara ɲɔgɔn kan bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la o de hukumu kɔnɔ an y'a ɲini jamanaw ka vision kɔnɔ ko ka adamani an ka cakɛda in a dɔnni tɛ kosɛbɛ an ka ladɔnniya kosɛbɛ an ka antenne créer jamana fan bɛɛ an ka ɲɛfɔli kɛ an ka kanw na pour que adamadenw ka se k'a faamuya donc o hukumu de kɔnɔ ni san tɛmɛnen 2025 tɛmɛnen autorité de protection des données à caractère personnel ye a ka san 10 ɲɛnajɛ kɛ o san 10 ɲɛnajɛ kɔnɔ an ye master dɔ sigi sen kan ani université kurukan fuga de Bamako o master kun ye halisa an bɛ adamadenw tɔgɔla kunnafoni min na o sariya ka don kosɛbɛ ka expert fɔ mun a dɔnba ŋanaw an k'olu former u ka se ka baara kɛ ka Mali dɛmɛ ka maliyɛnw dɛmɛ an ka jamana ɲɛmaa ka laɲini na
pour que an bɛ transformation numérique min nɔfɛ an ka sariya mɔgɔw sɔrɔ min bɛ nin dɔn ni adamaden tɔgɔla kunnafoni sira in dɔn kosɛbɛ. San 10 ɲɛnajɛ hukumu na an ye lajɛw kɛ a fɔ mun ma panelu ka lajɛw kɛ a fɔ mun ma colloque o la an ye diɲɛ maabaw Afrique maabaw mun bɛ ni domaine dɔn kosɛbɛ an fara ɲɔgɔn kan olu ani maliyɛnw ka kuma caman masala caman kɛ o masala kɔnɔna na recommandation caman bɔra la o recommandation jamana ɲɛmɔgɔw bɛ k'an dɛmɛ an ka se k'o bilasira o recommandation kɔnɔna na an ye antenne 4 sigi Kayi b'o la Sikaso b'o la Segu b'o la Mopti b'o la donc an b'a ɲɛfɔ maliyɛn ni maliyɛnw ye ni sariya in n'a bɛ fɔ o ma droit de protection des données personnelles APDB dɔrɔn tɛ ka baara tɛ maliyɛn bɛɛ de ka baara don jamana ɲɛmɔgɔw ka baara don kɛnyɛrɛyew ka baara don an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que adamaden tɔgɔla kunnafoniw ka se ka lakana an k'an ka hakɛw dɔn an ka dan dɔn pour que an ka jamana ka se ka taa ɲɛ an ka diɲɛ subahana mansinw an ka se k'u utiliser k'a sɔrɔ kɔlɔlɔba ma bɔ a la dɔw fo kosɛbɛ a ka tulomajɔ. HAC n'o ye baarakɛyɔrɔ ye mun fana ɲɛsinen don Mali kunnafoniko kunkanko ɲɛnabɔli ma a ɲɛmaaw ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni janvier kalo tile 28 ye a tun bɛ bolila fɛn mun kan o de ye ka lajɛyali kɛ togo min na ŋunuŋunu kuma minnu tun bɛ ka boli web tv kun kan ka se ka lajɛyali kɛ o kan nabagaw ye Abdul Karim Sako ninnu ko ne ka sɔrɔlenw don. Chiwara pour lui dire sur ta radio ou sur ta télé voilà ce que tu as dit tel jour et il va me dire il va nous dire non c'est X qui a publié l'élément, on va lui dire tout simplement non, les textes disent que chacun est responsable de sa ligne éditoriale, chaque média. Ce que tu publies sur ton média là, tu es responsable. Maintenant, le premier qui a publié l'élément, en attendant que les textes soient adoptés, si le procureur du pôle cybercriminalité estime que ça vaut la peine qu'il le convoque à son niveau pour cybercriminalité, lui peut le convoquer. Mais si ça trouve que les textes sont adoptés, les deux peuvent se faire parallèlement. Est-ce que vous voyez? Mais nous, on ne peut en aucun cas prononcer des sanctions pénales contre quelqu'un. Nos sanctions sont toujours non pénales, c'est-à-dire administratives. Et elles sont susceptibles d'être contestées devant la justice, c'est-à-dire la Cour suprême. Au-delà de cela, le média en question peut venir nous-mêmes à notre niveau pour dire vous m'avez convoqué tel jour au finish et vous m'avez sanctionné à hauteur de telle peine, disons de telles sanctions. J'estime que c'est un peu fort, je vous demande humblement d'essayer de revoir votre sanction. Là, on interagit, ça dépendra des arguments qu'il avance, et là, on a eu à le faire pour des médias classiques, ce n'est pas la peine de les citer. Alors, on a eu à le faire avec des médias classiques qui avaient été sanctionnés durement, qui sont intervenus. Alors, après, on a revu leurs sanctions à la baisse. Et on l'a régulièrement fait pour les radios, pour un problème précis. Tous ceux qui sont là sont au courant, c'est par rapport à la publicité non autorisée sur les médicaments traditionnels. Et là, pour vous dire, on lève la sanction tout simplement sur la base d'un engagement sur l'honneur. Quand vous faites cette publicité, on vous a dit de ne pas la faire. Alors, pour la première fois, on vous interpelle, on vous dit, bon, engagez-vous à ne plus reprendre. Vous engagez par écrit à ne plus reprendre, nous on lève la sanction. On ne va pas au-delà. Et si tu t'arrêtes à ce niveau, tu continues tes autres productions, il n'y a pas de souci. Donc, et maintenant, les web médias, alors, auront à payer, comment dirais-je, pour se mettre en règle. Mais déjà, la HAC a prévu une mesure de souplesse aussi pour ces web médias, à l'image de ce qui a été fait pour les radios qui étaient installées avant l'arrivée de la HAC. C'est-à-dire les radios qui étaient là avant l'arrivée de la HAC, on les a dispensés des frais d'études et des droits d'établissement, on leur a fait payer seulement la redevance annuelle, la redevance d'une année. Donc, les web médias, ce serait la même chose. Sur les 4 millions
qui sont prévus, les web médias qui existent déjà, qui vont se faire répertorier, n'auront qu'à payer que 1 500 000, sauf erreur de ma part. C'est-à-dire la redevance d'une année. Dans tous les cas, le chiffre exact est dans les textes. Ils n'auront qu'à payer que la redevance d'une année, mais pas les 4 millions. Les 4 millions, ça c'est ultérieurement ceux qui postuleront pour être... C'est-à-dire quand on va finir la mise en conformité et qu'on va lancer éventuellement un appel à candidature, ceux qui viendront pour dire, bon, moi je n'étais pas là, mais je vais être web média. Là, en ce moment, ils paieront plein tarif. Alors, il y a eu un peu de confusion à ce niveau et peut-être que ce n'était pas suffisamment expliqué. Donc, je profite de l'occasion pour vous expliquer cela. Et là, cette mesure de souplesse, j'ai dit encore, ce n'est pas inédit. Ça a été fait pour les radios et les télés. Aman kunda Guinée équatoriale kan alislaamaya dɛmɛtɔn Ansar Muso u ye lajɛba dɔ kɛ ni Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alislaamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara denkɛ a Seyid Cherif Ahmed Tidjani Haidara a baaraw kɛra ka bɛn ni janvier kalo tile 27 bata a tun bɛ bolila mun kan n'o ye a daku ye an balakaw jɔyɔrɔ ye jumɛn furuso kɔnɔna la Kafunɛ Batili bɛ walawalali kɛ a ko kunna. Nisɔndiya ni bonya ni karama ni farifoni kɔnɔna na bata alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar musobaw an'u kanuɲɔgɔnw Guinée équatoriale bagokolo kan u ye alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara ka golokan sigi bisimila ni kɔrɔ bɛ sigi in na Ansar musow bolo o de ye ka se ka na u ɲɛda an karamɔgɔ den kan ni kanu filɛlila ɲɛ ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu k'a ye ka labana ka kanuw jira ka layiduw kurakuraya karamɔgɔ Haidara n'a ka denbaya jamakulu sanuman bɛɛ lajɛlen na sigi min kɛra an karamɔgɔ den a Seyid Cherif Ahmed Tidjani Haidara ani musow ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra ni baroda sigi de ye baroda sigi min n'a dakun kun bɛ silamɛ musow ka furuso sigi kun kan o baroda sigi senfɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ den an karamɔgɔ a Seyid Cherif Ahmed Tidjani Haidara a ye sigi dakun walawala ka musow ladi furuso sigi kan u ka hakɛ u ka kɛta min laɲininen don silamɛ muso kan min ma daga silamɛ muso ye baya karamɔgɔ den ye I nɛn don nin bɛɛ lajɛlen na ka walawala ka jɛya bata alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar musow ye. An bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka na an dɛmɛ an kungo la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye an b'an fa fo anw bɛɛ lajɛlen lamɔba Cherif Ahmed Tidjani Haidara nin bɛɛ y'i fa ka dukɔnɔden de ye karamɔgɔ in Ala ka si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman di a ma I ka doni ka girin fa ta ye Ala ka ta fanga d'i ma doni min b'i kan kan kɔnɔdimi ti ɲɛdimi don wallahi nin cɛ ni ne y'a ye tele la hinɛ de bi ton na mais doniw tabaga ye Ala ye Ala y'a ta fanga d'i ma fana wa an b'a dɔn I selen don a kɔrɔ Surakata Salamanta ko u ko bɛ layidu dafa karamɔgɔ ye u b'a dɛmɛ u ni ka nafolo bi bata muso nationale an bɛ layidu ta an karamɔgɔ a Seyid Cherif Ahmed Tidjani Haidara an ni a n'a ka nafolo n'an y'a janfa Ala ni kuranɛ kan ta tiɲɛ bata muso Guinée équatoriale muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u ko n'u ye sanu d'i ma a ka dɔgɔ n'u ye mobili d'i ma a ka dɔgɔ n'u ye du d'i ma a ka dɔgɔ fɛn min bɛ yen ni o bɛ si I kunkolo kɔnɔ ka wuli n'o ye I mɔkɛ min cira a ma Muhamadu Mustafa n'o ye alikuranɛ ye u ko u bɛ alikuranɛ de sɔrɔ k'a kɛ bonyamasegin ye k'a k'i ye I balimakɛ fancinin taara ka alikuranɛ min to I bolo ka amisari minnu kalifalen to I la u bɛ dugawu k'i balimakɛ ye a bɛ yɔrɔ min na Ala k'a da yɔrɔ nɛɛma wa an b'a dɔn fana bilahi fa bɛ nɛɛma so kɔnɔ siga t'a la wa a siga ti anw dusukun na wa an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen Ala ka layidu dafali nɔgɔya an ye an ka sa an ka layidu kan an ni fana a n'an ka nafolo ka na siga ka tila k'an ka bureau national fo n'o ye Amadu Denba a n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen ye. Sigi in la gulomanoman dɔ fana kɛra bata alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar musobaw u ye an karamɔgɔ den a Seyid Cherif Ahmed Tidjani Haidara kanu ni lajalifɛn dɔw ye k'a tɛngu a la alikuranɛ sanuma ani sinsin bere k'o kɛ a fotogo ye a ka cɛsiri ni wuli ka jɔ la alisilamɛya diinɛ labarako ɲuman na ka kɛɲɛ ni a ka cɛkɔrɔba ka laɲini a n'a kuntilennaw ye.
alhamdulillahi rabbil alamin jamiyatul ansarudini musobaw bataya o farala ɲɔgɔn kan ka cadeau belebele fila labɛn k'a di an karamɔgɔ ma k'a ɲini ne fɛ ko ne ka commentaire kɛ cadeau ninnu kan komi u ka présidente bɔra k'a fɔ cogoya min na a ko k'olu ye a kanu ka fɛn o fɛn ɲini depuis Sherifu ka nani fɔra bata kɔnɔ yan olu bɛna fɛn min kɛ cadeau ye Sherifu ye olu ma se k'a sɔrɔ mais olu hakili nana jigin fɛn kelen min na n'o ye Sherifu yɛrɛ mɔkɛ ka libiri kɔrɔ ye ala kumakan min bilala ka na di alakira Muhamadu ma n'a ye baara kɛ n'a ye ka diinɛ jɔ n'a ye fɔ ka na se bi ma o de kɛra kuranɛli karimu ye o ye o dafalen de san ka n'a di Sherifu ma o kuranɛ haya kelen o haya kelen ko Sherifu k'a dɔn a y'a fɔ olu ye cogoya min na a donna o hakili la o cogoya la fana awa ko dusukun y'a eresuwani o cogoya kelen in fana ye an bɛ bata ansarudini musow fo ka bata muso kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo minnu wulila ka se yan ansarudini musow o n'u dɛmɛbagaw an ka foli ko bɛɛ lajɛlen musow aw ni ce aw yɛrɛ ye Sherifu bata musow ko k'a f'i ɲɛna nin ye tagama bere de n'i ye bere in lajɛ bere in dilancogo ka ɲi awa a kunkolo ye waraba de b'a la o ko Sherifu Ahamadu Tijani ko e ye ala ka waraba de ala ka diinɛ waraba olu y'a ɲini ka bere in dilan k'a di e ma bere in dama tɛ wara min b'a kunkolo la e ye o ye awa bere in e k'a dɔn k'a fɔ ko e nana bata yan k'a sɔrɔ olu musow sinsinnen don cogoya min na bere ye sinsin bere de ala ka diinɛ bi sinsin ni bere de olu musow sinsinnen don cogoya min na olu bɛna bere in di ma e k'i jija bere in e ɲɛ da o da bere in kan e k'a dɔn olu bata musow sinsinnen don ka e ma kɔnɔ yan e k'a dɔn olu bata musow min fɔra olu ye cɛla baton kan bere in e ɲɛ dara la waati o waati k'a bila e hakili la olu sinsinnen don k'o ka cɛw bato ka Alahu Taala ka diinɛ dɛmɛ ka Sherifuw dɛmɛ ni o se ni o damayira ye alakira Muhamadu a ka diinɛ sinsin bere o ye kuranɛ de mais olu ye bere de di e ma bere in ka e hakili to olu la yarabi an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala ka o hakili to e yɛrɛ la komi olu b'a fɛ e hakili ka to la cogoya min na alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ den an karamɔgɔ Asid Sherifu Ahmed Tijani Haidara a yɛrɛ nisɔndiyara a wasara k'a kunna wolo ni bata alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru musobaw ye conférence min senfɛ musobaw ladira kosɛbɛ i n'a fɔ kɔrɔlen dugawudenw kɛra ka sigi kuncɛ an bɛ to batakaw fɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique Maniema groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Asid Sherifu Ahmed Tijani Haidara ye laseli minnu kɛ an ka ɲɛmaadɔw fɛ nin ye sigiba de ye an bolo Seyidi Sherifu Usman Madani Haidara ka ca la laadala ka taama ninnu senfɛ waati dɔ bɛ ta ma an-nisa a k'o bilasiralikan na a k'o ladilikan na o kɔrɔ ɲɛnaman ka kɛ minnu kɔ ɲɛnamaya kɔrɔ fiyewu o ye an baw ye ale ni sigi ninnu bɔɲɔgɔnko caman fɔra musow ka bilasirali la tiɲɛ don an b'a dɔn a bɛ taa ni ka segin n'o tɛ muso caman bɛ nin kɛnɛ in kan o labotolen don u bolo furu labotolen don u bolo muso caman bɛ nin kɛnɛ kan olu yɛrɛ bɛ tɔw bilasira de ni u jogo ye n'u ka bilasirali ye nin ye fɛnba ye a kana kɛ kuma de ye a kana kɛ ɲaamɛ ye la musow kan ka labaara n'o kɛra u bɛ nafa sɔrɔ n'a ye ne ka taama dɔ senfɛ kɔlɔnjɛba mara la jelikɛ dɔ de wulila ka kuma kɛnɛ ka ye wallahi a bɛ san 10 ni kɔjan bɔ bi nka kuma in ma bɔ ne kun na a ko cogo di a ko ni muso min ma jɛn n'a cɛ ka jɔnya ye ko o muso in denw bɛna jɛn ni muso ɲumandenw ka jɔnya ye n'i ma jɛn n'i cɛ ka jɔnya ye ko i denw olu bɛna jɛn ni muso ɲumandenw ka jɔnya ye sabu ala b'u yɛlɛ o kan o la muso ka ɲɛ a ka ca dɛ nka bonya la belebeleba dɔ o ye nin ye wa kira yɛrɛ y'a gulo a la ala yɛrɛ y'a gulo a la o ye fɛnba ye dɛ wagati sera
kira ko te ko ni muso ya ka farda duru ke ka dafa ka sungolo shunga dafa ka sa ka sura cɛ jɛnen dama ka bi kiru janama kono na bina yɔrɔ min ngani muso ya ka farida ke ka dafa ka sungolo shunga dafa ka sa ka sura cɛ jɛnen do ama ko bi ta jode aljina dana kinyana tata makanga natandela walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn an ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn. Araba ka dugu jɛ Alamusa la Niger faaba la Ɲame pankurun jigingɛnɛ min tɔgɔ dan bɛ jamana ɲɛmakɔrɔ Jori Amanina mugu kunga mɛnna pankurun jigingɛnɛ ni Niger faaba Ɲame cɛ kilomɛtiri damadɔ du mugu manga daminɛna Araba ka dugu jɛ Alamusa la 23h kuma di lɛrɛ fila ɲɔgɔn na o de kɛra mugu kunga la an na dolu kunnafoni di sira kunnafonidilaw ka fɔ la maramafɛn girimanw ni a manganw olu manga de kun bɛ ka mɛn lɛrɛ fila ɲɔgɔn na kɔnɔ kunnafoni di sira min bɛ wele ko Nouvelle Afrique Information o y'a yira k'a fɔ maa dɔw doninen mugu ni kisɛ la minnu bɛ sɔn ka kɛ jarawelilaw ye bawo u kun bɛ moto bala olu de kun ko fɔ ɲɛjugu ɲɛɲuman u ka ŋwara da pankurun jigin kɛrɛfɛ surasi dagayɔrɔ la kokolonkɛlaw la maa 6 ɲɔgɔnna sera ka fa ni ka 2 ɲɛnama minɛ u ka kɛlɛkɛminɛnw ni kisɛw fɛnɛ ndarakira u la Niger surasiya bebe in na a yɛrɛ ma bɔ fɔlɔ ka ɲɛfɔli kɛ maa falen hakɛ kan ɲɛɲinininw bɛ senna Niger ma ɲɛmɔgɔw fɛ Libi jamana fanga ye 2 ye min dagayɔrɔ bɛn bɛ Libi faaba Tripoli mɔ o bɔra ka laseli kɛ k'a fɔ u ɲɛ bɛ lajɛ dɔ kolokolotɔ la Tunisie duguba la Tunis Libi jamana kunga nka a bɛ ka kɛ olu kɔ kabini kelen u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ u tɛ diɲɛ ni lajɛ ye Libi jamana kunga lajɛ min bɛ kɛ Libi faamaw kɔ a m'aw ladɔnniya k'a fɔ lajɛ min bɛ senna Tunisie faaba la Tunis Tunisie jamana ɲɛmɔgɔw Misra jamana Egypte ɲɛmɔgɔw ani Algérie jamana ɲɛmɔgɔw ka fara diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies lasigiden dɔ kan olu de da bɛ Libi jamana kungan ngoro Tunisie faaba la Tunis Libikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Libi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma a ko sigi o sigi mana kɛ Libi jamana kunga u kɔ u minnu bɛ Tripoli yanfan fɛ fanga tɔ kelen a ka dɔn k'a fɔ o sigi kun tɛ bawo Libi jamana ɲɛmɔgɔw deni kɛrɛfɛ a b'a jira k'a fɔ tigɛkɛ bɛ Libi jamana denw de la u ka yɛrɛyiya ma bonya tiɲɛ don a ka di Libi jamana ye sigikafɔ ka kɛ nka n'a ma ɲɛ kɛ kɔ Libi jamana faamaw ka ye a kɛnɛ kan a m'aw ladɔnniya k'a fɔ Libi jamana tilan bɛ fanga 2 cɛ bi fanga kelen o kɔkɔrɔ don bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ o ɲɛmaaya bɛ Abdelhamid Beba bolo a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Libi faaba Tripoli mɔ fanga kelen o bɛ jamana kɔrɔ yanfan fɛ Benghazi yanfan wasabilo min bɛ yenfan fɛ o de ye yen fanga sigi ni k'o ɲɛmaaya di Usama Amadu mɔ a kɔkɔrɔ don bɛ kɔrɔ yanfan dankɔrɔba fɛ n'o ye Marshal Khalifa Haftar ye o sanjɛ la min kun ye ni da Tripoli ka ko fɔ a k'a minɛ n'a dɛsɛra Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wuli ka jɔ la Denmark gun Greenland nɔfɛ o kɛn bɛ fɔɲɔgɔnkɔba ye Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw ni nazarala tɔnba Union Européenne jamana ɲɛmɔgɔw cɛ a namɛ jira tun k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw bɛ k'u dɛn ka Canada kɔnɔ murutilen dɔ fɛnɛ ma ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u bɛ se k'u yɛrɛ ta ka bɔ Canada la cogo min a mara bɛ wele ko Alberta Canada yanfan yɛrɛ fɛ o mara in de ni Ameriki jamana bɛ danbɔ kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Financial Times kunnafoni di so la Ameriki a bɛ k'i bolomada jamana ɲɛmaayasow ka kunnafoni sɔrɔlen kan a ko minnu bɛ Alberta mara la n'u ka bɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman ko fɔ u ka kɛ u dama jamana ye ka bɔ Canada la avril kalo tɛmɛnen sango o ni Ameriki jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw mɔ u n'o ma ɲɛmaw ye ɲɔgɔn ye ko 3 de kɛ maaw tɛ min kalamo ko wa ko bibi in na Alberta kɔnɔ murutilen ma ɲɛmaw b'a fɛ ka forobakalata labɛn ni ma ɲɛ k'i bɛ k'i dama jamana ye a bɛ daminɛ o de la forobakalata maradenw bɛ wele a ka d'a ye an k'an yɛrɛ ta wali kelen an ka to nin jamana masina in nɔ wa awɔ ni a y'i de bɛ da ni maa fanba ko awɔ o kɔrɔ ye ko an k'an yɛrɛ ta ka bɔ a jamana masina na ni maa fanba ko ayi an bɛ to jamana fɛ o forobakalata min kan ka labɛn février kalo la kɔnɔmurutilen in ma ɲɛmɔgɔw b'o wuli ka jɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Ameriki jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ musaka ko ma u b'a fɛ
ni furuba kalata kɛra kɛ fɛn ye février kalo la ko a jirala k'a fɔ u b'u yɛrɛ ta ka bɔ Canada la ka kɛ u dama jamana ye dollar wari miliyari 500 ɲɔgɔn na Ameriki jamana minisiriso ka se ka o jɔ u ye u bɛ se ka min don u ka yɛrɛta dafɛ ka bɔ Canada la Ameriki jamana yɛrɛ minisiriso sa kɔrɔfɔ gajane a yɛrɛ jɔngwala jɔra la k'a fɔ kɔnɔ murutilen Canada n'o ye Alberta mara ye u n'a denw bɛ ɲɔgɔn galamo ko nka u ma sarati kan di u mɔ Financial Times kunnafoni disira ka fɔ la Ameriki jamana yɛrɛ ɲɛmaaya so o fɛnɛ bɔra ka jira k'a fɔ u ma dɛmɛ foyi sarati ka ta Alberta kɔnɔ murutilen ma ɲɛmaw ye janvier kalo tile 24 tɛmɛnen Ameriki jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ sɔrɔ ko ni musaka ko mɔ a minisiri Scott Bessent kun ye a jira k'a fɔ Alberta Canada mara murutilen a bɛ se k'a ka furuba kalata labɛn kɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini k'a ka dama jamana ye n'a kɛra kɛ fɛn ye Ameriki jamana jɛɲɔgɔn jamana do hali maa ka n'o ɲiningali kɛ bawo ale ka fɔ la Canada jamana fanga a kɛn bɛ ka kɔnɔ in den kɛrɛfɛ hali kɔnɔ in ye laɲiniw minnu kɛ k'a fɔ taji tɛmɛnsira dɔ ka bɔ ni a ka fa ye ka taa bila Colombie-Britannique la ko Canada fanga banbo mɔ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ale kun bɛ deli ka weleli kɛ ka ɲɛsin Canada faamaw mɔ u ka lajɛ u kana fara Ameriki jamana ka Ameriki jamana marabolo dafa 51 na ka kɛ Ameriki jamana dɔ ye Canada ko in ka dabila a se Donald Trump ye a jira k'a fɔ min bɛ fanga na Canada n'o ye Mark Carney ye a n'a fɔra min kɔ fanga fɛnɛ na Justin Trudeau ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ i n'a fɔ marabolo ɲɛmaa de ko jamana ɲɛmaaw tɛ nka Canada jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka jira k'a fɔ cogo si la u tɛ se ka fara Ameriki jamana ka k'a dɔ ye ka Canada ko dabila Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan y'a dajira Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump la n'a bɛ sɔn Iran jamana ni Ameriki jamana cɛ mankan min lɛ nin ɲɛ senɔ ale bɛ lajɛ labɛn Ameriki jamana ni Iran cɛ ka mankan in da sa kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Turki jamana a kunnafoni disira la kunnafoni disira min ka surun Turki fanga la kunnafoni disira Oriyɛti ye a jira k'a fɔ Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan ye Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump wele tarata janvier kalo tile 27 a y'a dajira Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump la n'a bɛ sɔn ale b'a fɛ ka lajɛ dɔ labɛn ani Iran jamana cɛ Turki jamana bɛ kɛ surunali donba ye hali n'a tɛ kɛ sigikafɔ ɲɛŋwɛ bɔlɔlɔ na sira fɛ u bɛ se ka kuma kunnafoni disira y'a yira Turki k'a fɔ Donald Trump kɛnna kɛ k'a jira k'a fɔ i ma tɔɔrɔ ye o la ale bɛ kunnafoni disira y'a yira k'a fɔ Iran kaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ Abbas Araghchi a kan ka na Turki jamana kɔnɔ bɔɲɛna dɔgɔkun in laban da nka don kelen min don o ma fɔ janvier kalo tile 28 alamusa minisiri filaw minnu bɛ Turki ani Iran n'u ɲɛsin bɛ u ka jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ u ye nɛgɛjuruku bɛ sira banba u ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye min bɛ se ka to mankan min lɛ nin ɲɛ senna Iran kɔnɔ na a mankan bɛ se ka ban cogo min o nɛgɛjuruku bɛ sira senfɛ Turki kaw ka minisiri ye a jira a minisiri ɲɔgɔn na Iran jamana kɔnɔ k'a fɔ ale sago ye min ye mankan min lɛ nin ɲɛ Ameriki jamana ni Iran cɛ a ka ban ni sigikafɔ ye o tɛmɛnen kɔ jabaraninso la min bɛ Turki kaw fɛ yen ko TRT Aber minisiri bɔra k'a jira yen fana k'a fɔ a man kan Iran jamana kunkan ko maa wɛrɛ k'i to i ka jamana nɔ k'i b'i da don a rɔ n'a mankan kɛra kɛ fɛn ye a tigilama ka bɔ tɛ rɔ Ameriki jamana ɲɛmaaw bɛ wuli ka jɔ la Venezuela jamana ɲɛmaa kuraw nɔfɛ min bɛ se k'a to Irasila jamana yeli Venezuela Chine ani Iran jamana yeli Venezuela bɛ se ka nɔgɔya kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Ameriki jamana minisiri yɛrɛ de da min ɲɛsin bɛ Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ n'o ye Marco Rubio ye a y'a jira k'a fɔ san 20 ɲɔgɔnna kɔnɔ nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye Ameriki jamana ani Venezuela jamana ka se ka ɲɔgɔn ye hakilina rɔ k'a fɔ bibi in na Ameriki jamana fadenw minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ Iran, Chine ani Irasila olu ka yeli Venezuela ka nɔgɔya a ko tiɲɛ yɛrɛ ye min ye n b'a fɛ ka min fɔ a ye o ye k'a fɔ bi Venezuela jamana kɔnɔ sira caman de bɛ yen minnu b'a jira k'a fɔ Ameriki jamana ni Venezuela jamana bɛ se k'u ka jɛ kurakuraya a ko bibi in na n'i y'a ye o sera ka kɛ Venezuela jamana ɲɛmaakɔrɔ Nicolas Maduro kɔ don fanga na a ko Iran jamana Irasila ni Chine olu fanga ka lanɔgɔ Venezuela jamana kɔnɔ Ameriki jamana ka wulikajɔ de y'o sababuya nɔn tɛ ka Nicolas Maduro to fanga na
kɛcogo foyi kun tɛ o la Ameriki jamana minisiri bɛ ka nin laseli kɛ wasablo dɔ de kɔnɔ Ameriki n'o ye sanfɛ wasablo ye Sena olu ma ɲɛmaw de y'a wele ka ɲiningali tɛngo a la Ameriki jamana a baara bolodacogo kunga Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw la a kun bɛ k'o de ɲiningaliw de jaabi n'a ta sera nin mo a ko Venezuela kunu ko Ameriki jamana fadenw de ka pɛtɛ kɛ yɔrɔ kundo o tɛ ɲuman ye Ameriki jamana mu wa ko Nicolas Maduro kilela o de kunbɛ ko fɔ o ka yɛlɛma a ko bibi na Ameriki gun yɛrɛ kan n'o ye Colombiw, Brésilw, Mexiquew, Argentiniw, Nicaraguaw, Paraguay, Uruguay, Cubaw ko ni y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko Ameriki jamana fadenw n'o ye Rusila, Chine ani Iran ye u ka pɛtɛ ka ca jamanaw minnu na ni jamana saba do Venezuela, Cuba ani Nicaragua. O fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ani cɛw ka lajɛliw la k'an bɛn n'Ala sɔnn'a ma.